Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye joué kalo tile 3 ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani o sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma n'o ye waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye sibiri do joué kalo tile fɔlɔ ale kɔni ye yɛlɛma ni ka o do dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ka gouvernement o kɔnɔna la o de siratigɛ la sa maa 12 olu kɔni kɛra maakɔrɔw ye a ye maa 12 wɛrɛw ni ka olu ladon a kɔnɔna o la nin wagati in na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔra gouvernement o kɔnɔna la a caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye u ka folikan ni ka o lase jamana kɔnɔdenw olu ma. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛw olu ma ni o ye colonel Ismaël Wage ale ni gouvernement maa dɔw ka taga se ale ni ministre dɔw ka taga se ministre maître Haruna Touré ma ani Ibrahim Ikasa Mayiga ka taga se CNT maa dɔw ma u kɔni ye u kunda Gawukaw olu ka dugu o kɔnɔna kan ni ka taga Ali Babi ka taa ale ka janajaw ni ka olu kɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale tɔgɔ la u ye a ka foli kɛ ni ka ɲɛsin banbagatɔ ka denbaya yɔrɔ la. Bingani wale taara ka an ka fintigilakaw olu dagayɔrɔ sɛgɛrɛ ti karɔkɛlɛ dinɛ tigilamaw olu fɛ ti ale bɛ Mopti a kɛra kari joué kalo tile 2 san 2023 an ka fintigilaka maa 2 olu kɔni bɔnɛna u ni na maa 1 o ye ba polisilaka ye maa 1 o ye tɔnboloma ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ti ale ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔngo de do. A bɛ san caman bɔ Jara transport ni ale ye bolimafɛn n'a bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye dugutagaw olu la Jara transport kɔni ye bolimafɛn min ni bolimafɛn kura caman kɔni o bɛ u bolo o de kɛra sababu ye sa u ka se ka san ni ka o sɔrɔ bolimafɛn tɔ olu sanfɛ nka an y'a ye k'a fɔ tile dama ye o kɔnɔna la Jara transport kɔni sirabakan kasara kɔni o bɛ ka se olu ma a tɛ tile 3 bɔ kalo 1 o kɔnɔna la ni u ma accident kɛ kucalakaw ka sira ka taa se Segu kɔsa in na yɛrɛ kɔni a kɛra mpɛsuba min ni sirabakan kasara nu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka maa caman kɔni ka olu bɔnɛ u ni na an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɔnɛ u ni na ala ka baara dali nɔgɔ ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu joginna ala ka kɛnɛya d'u ma.
Bolimafɛn sen fila ni o ye moto ye o kɔni yɛlɛnna mugujugu kan ni a pɛrɛnna juin kalo tile 30 tɛmɛnen sɔgɔmada nɛgɛ kaya 9 o wagati ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛnna mugujugu kan yɔrɔ min na o de ye Dɛbo ye. Dɛbo ale bɛ Dinpala sigida la. Dinpala ale bɛ Bankasi o lamini na. Sereboloma olu y'a yira k'a fɔ ko cɛ fila de kɔni tun bɛ ni bolimafɛn ale sanfɛ. Mugujugu kɔni pɛrɛnna yɔrɔ min na olu fila bɛ nin tora la o yɔrɔ kelen na. Bolimafɛn sen fila in yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ MINUSMA kɔni ale ka taali ko kuma kɔni o bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ ni an ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko u ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ko teliya la. Nations Unies ale fana kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jɛra ni MINUSMA ale ka taali ye ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ kɔni ale kun ka baara bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2023. MINUSMA maa 200,000 ani maa 120,90 olu le kɔni tun bɛ baara la an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Seko ale ni Donko ɲɛnajɛw ni o ye biennale ye juin kalo tile 6 nata ka taa se a tile 16 nata ye ma san 2023. Moptikaw olu fɛ yen nɔ biennale artistique ale kɔni bɛna ɲɛnamaya Mopti dugu o kɔnɔna la. Biennale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka dugulamaw ni ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na ka jamana kɔni ni ka ale maa bɛɛ kɛ kelen ye. O la siratigɛ la an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ Seko ale ni Donko koɲɔgɔn ni o ye Andogoli Gindo ye. Ale kɔni ni baara in bɛɛ lajɛlen minɛn ta ni ka sigi sɔrɔ busumba dɔ kɔrɔ ni o ye Bɔkari Di Dɛnba Yatasayi ye k'a fɔ ko ni baara in kɔni a ɲɛmaya bɛ ale bolo. Bɔkari Dɛnba Yatasayi yɛrɛ ale ye Wade Motor SA o ɲɛmaa ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yani an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya terrain bɛ ale bolo Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 sɛbɛn wari 4,000,000 ani 1000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 o bɛ kalo 12 ma n'o ka surun e mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ sa kalo 18 o bɛ yen nɔ kalo kalo i bɛ euro wari 382 ni ka o de bɔ ni tilali ka terrain sara la wagati min na terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. Terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo projet fɛnɛ o terrain kɔni o fana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen o ye titre foncier ye sɛbɛn wari 6,000,000 i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara. Terrain yɛrɛ ni hôpital Ponge ni ɲɔgɔn cɛ miniti 5 o de do b'a yira k'a fɔ ko ani Ponge dɔgɔtɔrɔso olu ma ja ɲɔgɔn na ani Bamakɔ suguba fana ni ɲɔgɔn cɛ miniti 15 i b'o o de boli kɛ k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka ni terrain i bɛ fɛ k'a dɔgɔdɔgɔni sara i bɛ euro wari 764 ni ka o de bɛ bɛn kalo 12 ma n'o ka surun e mɔgɔ min fɛnɛ ɲɛkɔrɔ sa euro wari 460 i bɛ o fɛnɛ bɔ kalo 20 o kɔnɔna la walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ tunga lafiya ma olu ka baara taabolo o kɔnɔna la a bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 n'a y'an wele n'an m'a sɔrɔ a bɛ bataki ni ka o bila an ka WhatsApp sira o fɛ n'an tilala an bɛ aw ka batakiw ni ka olu jaabi. Tunga lafiya kɔni a nana tungarage olu lafiyali kama weleli ale bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 o la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.